balimamuso salamu alaikum. Waalaikum salam. Somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi tɛ alhamdulilayi. Sɔgɔmada in na a ma juguya an bɛ fɛ k'a dɔn mun ye e se a tɔgɔ aloe vera ma fo ka taa se k'a produit ta ka na se bi ma. Aloe vera ne kun t'a dɔn diɲɛ ko bɛ sababu ye ne den de man kɛnɛ koloci de kun b'a la koloci juguman de kun b'a la mais depuis an ye fura ka furaw bɔ don min na ni sisan cɛ a lafiyara dɛ wagati bɛɛ an kun bɛ taa ka joli yɛrɛ de san an kun bɛ joli yɛrɛ de k'a la mais depuis an ye furaw don ani sisan cɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'a ye yɛrɛ i b'a fɔ ko foyi de t'a la a tɛ crise piqué a t'a fɔ ko yɔrɔ b'a dimi a lafiyara yɛrɛ dɛ. A kun bɛ ka produit jumɛn de consommer? An kun bɛ ka bidon jaune ani bidon jɛman datugulan ye bilen ani forte freedom wala ani miki makaye ani n t'a dɔn n b'a fɔ marakakan na an b'a fɔ ko hamulen ɲɛgɛn katɔ ye artisia a kun b'olu de utiliser kosɛbɛ jɛgɛ tuluni wala jɛgɛ tuluni hali sisan o de b'an bolo a ye la n'i y'a yɛrɛ i t'a dɔn ko koloci b'a la an tɛ taa ponse an tɛ taa foyi a lafiyara yɛrɛ de a farikolo la ne yɛrɛ lafiyara a nɔfɛ. Alhamdulillah. Mais est ce que produit dɔ bɛ yen nɔ e yɛrɛ bɛ min ta wa? Parce que an ɲɛ b'a la i yɛrɛ farikolo bɛ ka manamana. Ne yɛrɛ bɛ bidon jaune de kan bidon jaune ani